أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. يانا ميدو باركونا بعد من ندل مساتوغي مسامبي ندن دي الله وكوفي أمبو مسابين دي هنا لكيشي أقو چايا سغيرا كنكنوي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أنا كسود وسنو أنا ما سنكتو على كربنا في نيتني ذاتي على كهنا بلا على يا فابما أما جينا على فلا أنا جمنا على كأكلسما أنا جمنا على كنا نبيه أكونو هنا فو أما جينا تقومي إن شاء الله أنا نفلكو بارا دوبي أم بفني على سنا أم بفكر مع ولوف لا تعالى ale anafaka bo abi hera msimama a hera dan sago ledo mena le be kem mo moy ibolo mizir de bita ni ibolo mizir tara e ka baki bilabe me atike baki sebeni be keminka atike baki mini fembi do akono abike warja baki kolimani yedron min bisika do ikinin tagala otmani o labena otma amusaka bi fiye ni bisa musaka koro ambe bare labe na ya labe ambe chuwa ke aki soro kan ka bare nke semene kele mbara do me amafo a semene kele kono ke bi nya beka wari no meni bare nke ka da fa semene kele ni semene kele imbana otma o kofi bi tlomada tlomada ti doware o kofi bina garska ka bo ala yoro ina da ka fa bare inde asima amena ma wolo bla tala ka kene ko ni akechugo yayi to da ka kuma do lambe feida di chugo fanga tuka faraka ni yoro nunundi wala sa mo ka saka na fasoro ko fa anga sirit kala bado fana be ande la ka kumaka amena mo wolo vlata o sirit kala infanana sirit kala min bisebe ni suratu yasini masalan yasina aya kelon kelena fani ko yasin ابن صيف دواد بوافق يا سطوة الله اللي أقضوا ما ربته وشتت شمل أقوام بنا اختلطوا الله أكبر سيف الله قاتلهم وكلما ارتفعوا في إزهم سقطوا دوكه بتو وابسك كافلا بي ودبيدو سورة ياسين كفه وني أبارك ركابا وطمان نشي أني فهم فلابيتشي إما nashin yara jirmin kan aka kala de yala fara mo de bibo be ken nashina men nashin tiko faka soro safne fima fana fara men nashin ka kuma nashin ta to ani safne fima da billaben ka cima an gar mo ne nin dai fara kullu da domin shufalo iya raba da ka faki i goshira fendola kada ka sirini juguya ode kuma ka ambeka ko nogo ka ambeka ko kiye ni ya nashin kuli da mene domin shu folo ni kan ka tugali ma ka tugala irin nashi ko bayin da bi odo amina ma wulo vlata o siri tigala bayin fanana wala sabbe ka saka le fana soro kan na fakke ni ayi ko fe bara do bi ambulo a bara in tulu bara la mado ango bara ma ko mahabbal jamaa kore jamaka kanu me kanu gwanzate kanu do be iba soro me ani fu be kaka parce que kanu bi talla ba ira ka toro ni kan yakumu ani wati be era de ba bokadi men be kuma kanu de kan numbi kanu bitlaki son numbi kanu o bitlaka sababu nyana mo sama kana dima ale nyado ale ala toga yera talsamu billabani mi no e tulubaraye ko ale tulubare talsama de mako ra'asun nisa'i
ra'sun nisa yɛrɛ kɔrɔ ye muso yɛrɛ kunkolofilen bɛ datuguni ismu min ye o de don. An garabɔ ni nin labɛnna o tuma a taatɔ d'i ma ani a dungare de bi ci ma. Dungare in fana n'a bi tugu a bɛ lajɛ fɔlikɛlaw kɛtɔ ka fɔli kɛ ni jembe don ni dundu don k'o to fɔli yɛrɛ 12 la min fara la o de ye ko in yɛrɛ segere o dɔ bi sisi ka k'i ka tulubara in na i ka dungare fana tuntɔ a bɛ kɛ dungare mangani de o wolo in de fana kan ka kɛ ka dungare tun. A dɔw kun b'an bolo mɛ a dɛsɛra mɛ n'an mɔgɔ jɔra a kan an b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔn. O tuma ni nasi y'i sɔrɔ dɔrɔn nasi mɔ o mɔ n'i y'a kucukucu sɔgɔma i b'a dɔɔni to ni dungare yɛrɛ filɛlikɛ yɔrɔ kan. I bɛ sɔrɔ k'a jɔsi ka bɔ dungare la i b'a mun ɲɛda la. I bɛ sɔrɔ k'o dungare kelen ta i b'a lajɛ f'i k'i ɲɛda kooli ye. I bɛ dungare in bila so n'i bɛ taa sanni feere kɛ i ta i baara i ta i ko i bɛ sɔrɔ ka t'o la. Ni Ala sɔnna n'i ye nin kɛ ni e yɛrɛ ma tiɲɛ i yɛrɛ ma i na kanu sɔrɔ i na sɔrɔ kɛ an bɛna maa 7 ta o mahabbal jamaa in fana na. O kɔfɛ an balima minnu bɛ yen n'u bɛ tunga na cɛ b'o la muso b'o la minnu su ni tile u b'a la ka kasi k'u ma kayiti sɔrɔ n'o ye jamana papiye an bɛna maa 7 ta o fana na parce que n'i y'a ye an t'o baara caya ani n'i y'a ye papiye ko kuma yɛrɛ man ca kunta yɛrɛ ka fɛyidaw n'a ka videow la tango don parce que an bɛ papiye baara ninnu kɛ ni Ala tɔgɔ minnu ye a tɛ se ka ɲɛ f'i ka koron semaine 1 anw yɛrɛ ka cogoya n'an ka harakaw kama n'an ka bɛna sigi maa 1 kama semaine 1 su o su ka baara dɔ tɛmɛ ye i b'a ye a man nɔgɔ bɛ kuma dɔ la an bɛ waati dɔw kɛrɛnkɛrɛn ni temps b'an bolo ka fɛn dɔw ɲɛfɔ o kɔnɔ walasa faamuyali ka sɔrɔ an y'a kanu ka nin dakuruɲɛ ninnu de fɔ walasa a ka se ka faamu a ka se ka sidɔn komi ɲɛnamaya baaraw don an b'a ɲini Ala fɛ ni Ala sɔnna ka waatiw fara siw kan nin fayida in kɛnɛ min dayɛlɛlen filɛ di nɔnɔ kɛnɛ don a baji maa bɛ don a la i tɛ se ka se a dan na parce que a sigilen bɛ Ala ko ni kira ko de kan fayida kɛnɛ kɔni dayɛlɛla TikTok siraw Facebook YouTube a b'a bɛɛ sanfɛ bɛɛ bɛna faamuyali kɛ bɛɛ bɛna i ka tata fana sɔrɔ a kɔnɔ o tuma o de tun ye dakuruɲɛ ye ka fɔ a ye nin waati ni nin kuma in na an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi